Bamako ana lamini na bolmada dugu Mali kono Mali kwa kan wajabate an bi bele jele fo nungu wale nyuman dɔn wajabate ka dɔn an zigira kunnafoni kama Mali kono ani Mali kwa kan min ye sɛbɛnfura dungew ye dabaji karamɔgɔw ka wuli ka jɔ u b'a kɛ sɛbɛnfura ye ni ka sɛbɛn tubabukan na n'o kɛra ka ban wuli ka jɔ ani ka bamayɛlɛma bamanankan na a fɔra k'an k'o kɛ wajabate an kelen dɛ nin baara in an y'a ye an gɔrɔw la wajabate i k'a dɔn an dɔn n'u fana b'an kɔ ni ka an ladigi wajabate a bɛɛ lajɛlen kun ye jamana den bɛɛ lajɛlen ka kunnafoni sɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan sɔgɔmada in na min ye denmisɛnnin zarama ye Gibson control ale de bolo bɛ nɛgɛ la e ni ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na sɛbɛnfura dasilen don kojugu ni Jibi ye yamaruya di wajabate k'a dɔn kunnafoni an b'a dakolo wala sisan karamɔgɔ de bɛ tugura naamu bala tɔgɔ bɛ di wajabate ne bɛ n bolo Bouaka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako wula wajabate jetura fila olu ka ɲɔgɔn dun yɔrɔ la bin falen man di wajabate k'a dɔn dankɔrɔba fila ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ɲa kunnafoni in yɛrɛ sɔrɔla i k'a dɔn an ka jamanakuntigi Asimu Goyita a ka kunnafoni di sira min bɛ yen i k'a dɔn dɔw kɔni y'o o salo ni ka kunnafoni di wajabate i k'a dɔn camancɛ fanga a président Asimu Goyita colonel i k'a dɔn ani Irisuw ka masakɛ bɛɛ bɛ siran min ɲɛ n'a tɔ ye ko Vladimir Putin wajabate k'a dɔn tile fila in na u kumana u wasara kosɛbɛ telefɔni na i k'a dɔn kuma minnu dɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a dɔw mɛnna a ko min ye Mali ani awa Irisu jamana ni ɲɔgɔn cɛ dɛmɛ ani teriya sira min b'a ani ɲɔgɔn cɛ wajabate i k'a dɔn dɔ de bɛ fara u ka don o don sabula danaya wajabate a kurayara min ye Irisu ye a y'i kale k'a jira k'a fɔ Mali mɔgɔw mana se diɲɛ fɛn o fɛn ma i k'a dɔn Mali kana se ka ni k'a f'u ye Vladimir Putin kuma in sɔrɔla a yɛrɛ da sabula a y'a jira Asimu Goyita la k'a fɔ Mali ye jamana barikamaden ye Mali ni Irisu jamana ka jɛ bi la ko tɛ maa si denkɛ se ka don ni ɲɔgɔn cɛ o tuma Asimu Goyita fana ye foli kɛ ni ka tani kɛ ka ɲɛsin Putin ma a y'a jira a la k'a fɔ fɛn minnu ni fɛn minnu baara dabɔlen don Irisu jamana fɛ ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma u y'a ye min bara ka kɛ don o don ɲɛ b'o fana na wajabate kuma min n'u bɛ nin kɛ o ma tɛmɛ hali waati damadɔ kan i k'a dɔn Irisu jamana mɔɔw ka dɛmɛba dɔ fana nana cun sɛbɛnnikɛla ko Mali jigi bɛ fɛn minnu kan o ka ca nka a bɛɛ lajɛlen se bɛ Irisu jamana ye wajabate o de ye essence ko gɛlɛya min bɛ bi Irisu jamana k'i mago don la min ye engrais ani balo wajabate k'a dɔn Irisu jamana k'i wakili don la sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye Vladimir Putin ye a y'a fɔ ayiwa Asimu Goyita ye fɛn o fɛn ni Mali mɔgɔ de bɛ s'a ma fo n'o se tɛ olu ye i k'a dɔn Mali b'o sɔrɔ min ye Mali ye u k'u labɛn sabula Irisu jamana ani farafin jamana ka ɲɔgɔn ye ba min kan ka kɛ san 2023 i k'a dɔn ko caman bɛ yen u n'o jalatigɛ u kɛnɛ kan ko caman bɛ yen farafinna dugu fɛn o fɛn bɛ yen n'u dalen don Irisu jamana na i k'a dɔn bɛnkanw a n'akilina caman bɛ yen u bɛ dafa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula indépendant karamɔgɔ dɔ bɛ tugura joona ne bɛ n tigɛ don Masiri Jɔpu ale ka sɛbɛnni don Masiri Jɔpu a ko kari tɛmɛnen an ka jamana marabolo min ye Gawo ye Bamancu ka waleya cɛjugu min taara ni ka kɛlɛkɛcɛw dagayɔrɔ sɛgɛrɛ karamɔgɔ dɔ bɛ tugura k'a kɛra gɛlɛya belebeleba ye sɛbɛnnikɛla ko a ko kari tile kɔnɔna la a ma ja abada min ye Gawo marabolo ye a ko n'i y'a lajɛ dugu min bɛ n'o ye Tesiti ye karamɔgɔ dɔ bɛ tugura a bɛ dancɛ saba ko fɔ Mali Algérie Niger karamɔgɔ dɔ b'a tugura min ye kɛnɛ sawulaba de bɛ yen Bamancu o kɛmɛ ka kɛnɛ min k'a bɛɛ lajɛlen minɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko an ka kɛlɛkɛcɛw dagayɔrɔ karamɔgɔ dɔ b'a tugura Mali ale ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ min kɔni ye maa tɛ don maa tɛ bɔ ni ka kow sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ jamana ni ka yɛrɛma hɔrɔnya baara kɛ Fasiriba ko a ko min ye Bamancu de filɛ nin ye ka na firi an ka sɔrɔsiw kan a ko n'u tun b'a dɔn u t'a se fila karamɔgɔ dɔ b'a tugura an ka cɛdenw sigilen bɛ jamana lakanani ko kan fɔta min ye dugudenw ye u y'a kɛ kulu fila ye tuma min na kulu fɔlɔ y'i firi kan kulu filanan o y'i firi dugudenw kan karamɔgɔ dɔ b'a tugura ni k'a kɛ bɛɛ gosi sɛbɛnnikɛla ko kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen o tuma u ye mugu u y'a wuli ɲɔgɔn na min ye kan ye karamɔgɔ dɔ b'a tugura Bamancu u ye se sɔrɔ an ka waati kɔnɔ min kɔni kan ye k'o minɛ kɛlɛkɛcɛw la nka kɛlɛkɛcɛw kɔni ye u ka minɛnw cɛ ni ka bɔ kan kɔnɔ sabu min ye Bamanci wɛrɛ minnu bɛ ka dugudenw faa ni ka taa don ni ɲɔgɔn cɛ ko olu nakun ye ka dugudenw
jamanadenw lakɔlɔsi maa tɛna se kana dangari kɛ olu la abada olu sigilen ɲɛna ayi sɛbɛnnikɛla ko min ye renfort ye joona joona o taara pankuru la ni ka taa n'olu ye kɛnɛ kɔnɔna la karamɔgɔ daba tunkara min kɔni ye mugu ye sa i tulo bɛ nɛgɛden tɛmɛtɛmɛkanw de la nɛgɛden misɛnman n'a kumaba karamɔgɔ daba tunkara e tigɛ ma don o la sɛbɛnnikɛla ko a ko e bamanci minnu bɛ yen u ka jɛrɛjɛkulu minnu bɛ yen i b'a ye k'a fɔ n'o ye jɛrɛjɛkulu belebeleba ye karamɔgɔ daba tunkara u gili donnen bɛɛ maa b'u kɔfɛ maa minnu bɛ k'u dɛmɛ a yirala k'a fɔ u ye taama min kɛ k'a ɲɛsin tesiti ma a ko nin tɛ taama gansan ye a na kɛ ni fɛn bɛ ni jukɔrɔ sabu n'i ye sɛkili foroko kɛtɔla ka maa kun suwa karamɔgɔ daba tunkara gabakunu ka janfa b'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye pankuru dɔ ye munumunu salo kɛ n'o ye droni ye a ko droni bamanciw b'o bɔn min a ko bamanci minnu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la karamɔgɔ daba tunkara u tun bɛ ka baara kɛ ni kunnafoni minɛn mun ye n'o ye telefoni a ko n'i y'o telefoni lajɛ u b'o fɛnɛ bɔ yɔrɔ jumɛn na a ko marifa minnu tun b'u bolo u b'o marifa bɔ yɔrɔ jumɛn na karamɔgɔ daba tunkara ka taa bila u ka pick-upw la a ko nin bɛɛ lajɛlen ye jamana dɔ de ka janfa ye o tuma min kɔni ye a mɛn o mɛn a na si dɔn sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tunkara min kɔni ye renfort nalen i b'a ye k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw kɔni donna juguw ni population ni ɲɔgɔn cɛ u bolila joona joona ni kana kan kɔnɔna sira minɛ jugu minnu bɛ n'u tun kɛn bɛ k'u sigi kan kɔnɔ u y'u bɛɛ fa sɛbɛnnikɛla ko kan kɔni heure damadɔ kɔnɔ u y'a minɛ ni ka segin Mali ka bolo kan min kɔni an ka jamana ye o tile kɔnɔ u ye kunnafoni fɔlɔ mun santalama k'a di jamanadenw ma o de y'an ka kɛlɛkɛcɛ maa 17 olu ye diɲɛ to nka min kɔni ye maa jogintaw tilala ka caya ko la o tuma kunu araba jamana ɲɛmaaw ye kunnafoni wɛrɛ mun bɔ karamɔgɔ daba tunkara o de ye tesiti janjo k'a ma diya an ka jamana la sabu kabini san 2022 jɔra karamɔgɔ daba tunkara ni ɲɔgɔnna dangana jugu ma ta ka an ka kɛlɛkɛcɛw sɛgɛrɛ a ko bilan laban mun bɛ yen o de ye Mali kɛlɛkɛcɛ 42 olu ye diɲɛ to ala k'o hinɛ yarabi sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tunkara maa 22 olu fana joginna nin ko in na a ko dɔw bɛ olu ka bana fana ka jugu o tuma min kɔni ye bamanciw ye sa an ka armée sera ka bamanci mun fa kɛnɛ kɔnɔ o ye maa 37 ye sɛbɛnnikɛla ko a ko pick-up 2 tun b'u bolo min tun sɔnsɔnnen don kosɛbɛ karamɔgɔ daba tunkara min ye AK-47 ani mugujugu pɛrɛn o tuma min kɔni an ka pankuru k'o to munumunu salo la o y'a dasiw kun ni k'o bɛɛ lajɛlen tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tunkara min ye bamanciw ye sa u bolila ni ka yɛrɛkɛ dɔw kɔni donna Alger dɔw donna Nigeri karamɔgɔ daba tunkara min kɔni an ka kɛlɛkɛcɛw ye u y'a yira k'a fɔ olu ye kalenkan min kɛ Mali lakanani ko la maa tɛna se ka na olu bɔw ja kan maa tɛna se ka na olu lasiran n'u ni bɛ to a ko la u jɛnnen don ni a ye u y'u kale malidenw ye karamɔgɔ daba tunkara Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya Mali ka dugukolo sabatili karamɔgɔ daba tunkara o kuma k'ulu kɛlen k'u disi da o la sɛbɛnnikɛla ko min tɛ hali nin ye n'u bɔra diɲɛ fan o fan fɛ u b'u disi da la ni ka sebaya sɔrɔ maa minnu nin tora la sɔrɔsiw jɔ ni ka dugawu kɛ olu ye k'a yira k'a fɔ ko bɛna olu fari fa ko kuma t'a la dɛ o kuma ko nin bɛ dɔ de fara olu ka galabu kan karamɔgɔ daba tunkara hali bi ka nin kura fiyɛ u la juguw mana kɛ fan o fan k'u ɲini k'u ninkɛnɛ karaba o kuma min ye maa 42 mun nin tora la jamana y'a lajɛ sa ni ka sanga k'o sigi tile 3 sanga bi alamisa sini juma ka taa bila sibiri la a bɛ kuncɛ nɛgɛ kanɲɛ gansan o kuma o ka se ka kɛ tasibila ni k'a ɲɛsin maa fatulenw ma o ka kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli don Vojibaten bɛ n bolo bugɔ ka don bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le du Mali maliden ɲɛkisɛ Vojibaten i bolongɔni bi cɛ min da i se k'i kunkolo fara o tigi kun Vojibaten k'a dɔn wulikajɔ bolo kan ani jateminɛ bamanja wale a bɛ bɔ wo bɛɛ kɔnɔ a bɛ bɔ fa bɛɛ lajɛlen na Vojibaten k'a dɔn fura kelen min kɔni ye ka bɛnbɛli kɛ ni ka kɛnɛ yɛrɛ fura kabini jamana kun fa kun Vojibaten i k'a dɔn baara dabali de tigɛlen don u k'o de ma a bɔ sɔɔni bouclier du désert bouclier du désert Vojibaten i k'a dɔn jamana 3 Russie jamana Algérie jamana ani Mali jamana Vojibaten ni jamana 3 in y'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Vojibaten k'a dɔn a sɔrɔsikulu min ka ca sɔrɔsi miliyɔn 1 ye Vojibaten olu de bɛna daminɛ ɲɔgɔn fɛ Mali kun n'a kun ka jamana fura k'a ban waasa bamanja wale i k'a dɔn a bi ban terroriste bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mali kɔnɔ Vojibaten k'a dɔn jamana kun n'a kun b'a bɛɛ lajɛlen fa k'a ban walima ka boli sɛbɛnnikɛla ko nin kunnafoni i k'a dɔn a kɛra kunnafoni duman min sɔrɔ la agence de presse russe n'o ye Russie jamana u ka kunnafoni di soba min bɛ yen n'u k'a ma ko TASS Moscou Algérikaw Vojibaten k'a dɔn olu fana kuma in sɛbɛntiya sabula Algérie y'a jira k'a fɔ hakaja nin ba man ji jɛrɛjɛkulu in u bɛ munumunu sa olu la fa minnu na Vojibaten k'a dɔn a bɔ wuli joona de y'a fura ye
o kuma o ni Rusi jamana Bɔjabate k'a dɔn u bɛn'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka fara Mali sɔrɔdasiw kan u bɛna Mali furani daminɛ sa Mali kun ni kun Bɔjabate k'a dɔn Bamajɛ wale yɛrɛ t'a to a mɛn min kɔ a ko Bamajuw dili dunna janfanba de bɛ Awa Bamajɛ wale in jukɔrɔla la Algérie y'a jira k'a fɔ hakaja a bɛ ne ka waati bɔ min ye munumunu Salo ani wulikajɔ olu yɛrɛ ka fanfɛla la u sɔminen don Bɔjabate i k'a dɔn n'i ma wulikajɔ boloda joona i k'a dɔn nin jɛ yɛrɛ jɛkulu n'u dɛsɛra Mali la don o don dafɛ jamana fɛn o fɛn bɛ yen u bɛ sɔn ka yɔrɔ ka don yen kisi ka ko ma Bɔjabate k'a dɔn Vladimir Poutine Rusi jamana masakɛ ale ni ayiwa Algérie masakɛ u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kuma nin ka di Algérie kosɛbɛ sabula Algérie bɛ a wa fɛn caman nɔfɛ min ye Moscou jamana ye o de u ka gɛrɛ ɲɔgɔn na min n'a bɛ kɛ sababu ye u ka kɛ ayiwa jamanaba damadɔ ye minnu fanga ka bon ayiwa u bɛna diɲɛ taama ani sirakuraw boloda Bɔjabate k'a dɔn Rusi jamana dugu dɔw bɛ yen a n'olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo Bɔjabate i n'a fɔ ayiwa Chinois ka jamana i k'a dɔn farafin jamana dɔw fana b'a la Afrique du Sud o n'a nɔnɔw Bɔjabate u ka fangaba sɔrɔ nafoloko ani sɔrɔ bolo kan ɔ Algérie b'a fɛ ka don la sɛbɛnnikɛla ko nin y'o don sira nɔgɔma sira dɔ ye min kɔni ye wulikajɔw ni jateminɛw ye faama ninnu kumana opération bouclier du désert Bɔjabate i k'a dɔn ayiwa bɛn kɛra ka novembre kalo yɛrɛ nata e ko dabaliw bɛɛ lajɛlen tigɛlen tɛ a tɛna daminɛ de sabula min ye sɔrɔdasi cɛ 160 ye Rusi jamana sɔrɔdasikɛ min ye Algérikaw fana olu ka sɔrɔdasiw ye olu bɛɛ lajɛlen de bɛna fara Mali taw kan minnu da ye minanko ye minnu da ye kunnafoni di ye minnu da ye fɛɛrɛ ani dabali tigɛli ye Bɔjabate nin bɛ kɛ sababu bade min b'a to ayiwa jahadi ko kuma an t'a mɛn tuguni a ko Moscou se min b'u ye fanga min b'u ye Bɔjabate k'a dɔn o donnen don Jesina ni Bunaku kan a ko ayiwa n'u sɔnna jamana o jamana ye k'a fɔ k'u b'u kɔnɔ jɛya Bɔjabate i kana se ka i k'a dɔn u bɛ dankari kɛ o kojugu la Russie ani Chine Inde Brésil Afrique du Sud i k'a dɔn ayiwa olu bɛ jɛɛrɛjɛkuluba min na min ye Algérie président ye n'o ye Tebboune ye Bɔjabate ale y'a kanu ka don fana na sabula a bɛ kɛ sɔrɔba ani banbali baden Algérie yɛrɛ ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ e du Mali kɔnɔ maliden ɲɛden karamɔgɔ Dabatugura ne bɛ n tɛgɛ don ko kura challenger sɛbɛnnikɛla n'o ye Bubakar Idrissa Jara ye Jarakɛ ko karamɔgɔ Dabatugura Mali ko karamɔgɔ Dabatugura siga tɛ min na a ko Mali kɔni a mɛn o mɛn a na ja don dɔ siga t'o la a ko su min bɛ ja kabini tile bin waati i bɛ jateminɛ kɛ kow la a ko tuguni min kɔni ye transition ye karamɔgɔ Dabatugura koba caman de danb'u ɲɛkɔrɔ colonel Assimi Goïta a y'a yira k'a fɔ kalafili kura bɛ taa labɛn yɔrɔ yɔrɔ la min ye masakɛ kura ne ka jamana ko nɛgɛ tile ta ka d'o ma karamɔgɔ Dabatugura malidenw yɛrɛ ninkanko ye ko caman ye Mali kɔnɔ transition ka se ka wulikajɔ kɛ a ko u tɛn'u kɔ don a si la sɛbɛnnikɛla ko a ko kuranko gɛlɛya min bɛ an ka jamana in kɔnɔ o dogolen tɛ maa la karamɔgɔ Dabatugura min ye an ka jamana a bɛ ka seko n'a damayira kɛ jamana wɛrɛ fana bɛ an kɛrɛfɛ minnu fana bɛ ka an sɔn kuran na nka fu tɛ sɛbɛnnikɛla ko Mali yɛrɛ k'a dulon a yɛrɛ la min ye an ka jamana ye kuran ka fan bɛɛ lajɛlen labɔ fo ka taa kuran mɛnɛ kungo kɔnɔ sogow ye u ka tulonkɛ k'a la ko sɔnni ko bɛna daminɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatugura min ye énergie du Mali ale ye ɲɛma kura sɔrɔ karamɔgɔ Dabatugura ɲɛma kura ni hakilina kura u y'a yira k'a fɔ minisiriso min bɛ ni EDM b'a ka dangana kɔnɔ o tuma ale ka wulikajɔ kɛ Lamini Seydou karamɔgɔ Dabatugura ale kɔni hamina ko ye min ye waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ jamanakuntigi ye danna mun d'a kan jamanadenw sigilen bɛ k'a lajɛ k'a ka kɛta lajɛ k'a ka hakilina lajɛ a kana se ka b'u jigi kɔrɔ cogo min na a ko ale takun ye min ye o tɛna bala abada min ye Lamini Seydou ye karamɔgɔ Dabatugura a y'a yira k'a fɔ Mali kɔni ye wulikajɔ belebeleba kɛ min ye groupe électrogène 48 an y'o san an yɛrɛ kun wari halala la baara banna sɛbɛnnikɛla ko a ye mun fɔ karamɔgɔ Dabatugura min ye groupe électrogène 25 ye o kun fɔlɔ o bɔra Nouakchott ale kɔjida la nin ka don an ka jamana in kɔnɔ a ko Lamini Seydou ale ka wulikajɔ nin ka ɲini minisiriso fɛ minnu ka baara bɛn bɛ lakana ma karamɔgɔ Dabatugura surasi cɛdon olu de ye wulikajɔ kɛ nin ka groupe électrogène 25 k'u dɔdɔlima ka don Mali kɔnɔ u ɲuman bɔra min ye Nouakchott cogo min na u ɲuman sera an ka jamana in kɔnɔ alhamdulillah sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ u mago bɛ courant min na bi
karamɔgɔ Dabatungura nin ka gɛlɛya caman bɛ Mali kan kuranko la o de ye megawati 180 ye a ko ni ninnu nana an ka jamana kɔnɔ nin y'o gɛlɛya bannen pewu sɛbɛnnikɛla ko min ye o megawati 180 ye karamɔgɔ Dabatungura nin ka bolo ta k'a da o kan o tɔ tora kalo 1 dɔrɔn ye sabu min ye nin groupe 25 ye o donna ka ban Kati ale da fɛ utukalo tile 5 tɛmɛnen a ko min kɔni ye kuran in san n'ale kɔni bolo dara karamɔgɔ Dabatungura a bɛna tila yɔrɔ minnu ɲɔgɔn cɛ o de ye Kati ye Kalabankoro Darsalamu karamɔgɔ Dabatungura ni ka se ka kuran kɔni ka ninkɔrɔ k'a fiyɛ kosɛbɛ min b'a to kurantigɛ ko kuma an ka jamana in kɔnɔ o ka dabila pewu sɛbɛnnikɛla ko a ko groupe électrogène tɔ minnu bɛ kɔfɛ ka na n'olu nana an ka jamana marabolo tɔ minnu bɛ yen karamɔgɔ Dabatungura u bɛna taa a belebele sigi nin bɛɛ lajɛlen la min kɔni duguba kɔnɔna dɔrɔn tɛ dɛ togodaw ka taa bila hali buguso kelen bɛ dugu min na dɛ i bɛ fili sama ka taa bila i ka buguso kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungura min kɔni énergie du Mali ale ɲɛmaa kura ale kɔni nisɔndiya belebeleba kɛ a kelen tɛ maa minnu kɔni b'a kɛrɛfɛ n'o y'a jɛɲɔgɔn baarakɛlaw ye u y'a yira k'a fɔ nin kun b'u ka projet la kabini waati jan karamɔgɔ Dabatungura nka ko bɛɛ lajɛlen na waati do o tuma min kɔni nin groupe ye sa ala barika la Mali tun sogo kan a k'a ɲini ala y'a nɔgɔya an ka jamana ye o tuma ko mun de bɛ fɔ nin ko in na o de ye hali bi an ka jɛ an ka jamana marabaw dɛmɛ sabu bolodɔgɔnin kelen tɛ bɛlɛ ta n'i y'a mɛn ko EDM ye nin groupe électrogène sɔrɔ karamɔgɔ Dabatungura k'a sɔrɔla bɛn ni kɛlɛ de kɔnɔna la ani malidenw ka kɔnɔna jɛlenya kunnafoni filanin ye an ye min bɔ challenger kɔnɔ Boubacar Idrissa Jara ale ka sɛbɛnni don Jabate n bɛ bolo bugɔ ka don min bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma le Sphinx ko a n'a kɔrɔ dɔnba sɛbɛn bɔra nin y'a bolo ko siɲɛ 874 maa min ye fasiri kɛ a tɔgɔ de ko Jean Baptiste Jabate Jean Baptiste ko a ko wuli ka jɔ bolo kan jandon yɛrɛ la kɔrɔko ka di fɛn min n'a dunna walima a kɛcogo ma ɲɛ o fɔcogo ɲɛ man di Jabate an bɛ don min na ko bi jamana kundigi kɔrɔ ala k'a hinɛ Ibrahim Boubacar Keita a denw u ye toit jugu caman sɔrɔ jamana kɔnɔ sabula fa ka fanga a yɔgɔyɔgɔli ni ka fanga in yɛrɛ nege bɔ maa na i k'a dɔn a jalaki caman bɛ taa bi denw kan sabula u to a fɔra fɛn caman na u yera fɛn caman na Jabate o kɛra sababu ye cɛkɔrɔba yɛrɛ i k'a dɔn fanga in ka ɲɔngiri sɛbɛnnikɛla ko nka a ti da dosokɔrɔ la sonsɔrɔ cogo kɔ sabula kɔsɛ in na kiiritigɛlaw kelen bɛ ka banburu min bɔ nin zen nin banburu in ɲɛsinen bɛ denkɛ filanan ma min do a ye ko Buba sɔmin kelen do k'a fɔ Buba nafolobaden de b'a bolo dugukolo caman de b'a bolo so caman de b'a bolo Bamakɔ Jabate i k'a dɔn ani dakabana mobili minnu bɛ lu ye Buba ka baara kun ye nin ye Jabate a kɛra sababu ye ka nafolo caman de sɔrɔ nafolo min a ne hakɛ hali bi n'a ka bi a dɔn tɛ fasirikɛla ko a ko kuma min ayiwa sɛbɛnnikɛlaw i ka min ye kiiritigɛlaw ye olu nana sɔmi ayiwa u nana sɔmi ka suma mɛn Buba nɔfɛ o kuma sɛgɛsɛgɛli ka boloda sɛgɛsɛgɛli bolodali ani ko ɲɛɲinini u taara bin dɔ kan Jabate i k'a dɔn Buba ka nafolomafɛn a n'a ka wariko ni fɛn bɛɛ lajɛlen kalifalen bɛ dɔ ma o ye maa ye min dɔnnen don Jabate o kamalen yɛrɛ de kɛra sababu ye ka maaw sɔmi sabula e yɛrɛ farikolo i wolo tɛ yɔrɔ min sɔrɔ i b'a sama ka taa ye a bɛ dakabana mobili kɔnɔ ni ka yaala o ko min ma ko Rolls Jabate i k'a dɔn mobili sɔngɔ n'o fɔr'i ye o bɛ essence min tile kɔnɔ n'o fɔr'i ye i kamana bɛ guwa Jabate i k'a dɔn a nana dɔn sa k'a fɔ min kɔni ye Buba ye Buba a bolilen ka bɔ jamana kɔnɔ a ka nafolomafɛn bɛɛ lajɛlen kalifalen don nin jagokɛla ba in de ma nin homme d'affaires in ma Jabate i k'a dɔn dɔdɔlimali dabɔra kiiritigɛlaw ko nin zon min na u ye sɛgɛsɛgɛli caman kɛ bolomadalen don fɛn caman de kan immeuble Jabate i k'a dɔn ani faso ka dugukolo dɔw feere la faso ka so dɔw feere la Jabate i k'a dɔn Buba taara i bɛlɛ i k'a dɔn jagokɛla dɔw kɔfɛ k'olu tɔgɔ k'a la walima ka wari dɔw ma olu k'a san nka k'a sɔrɔ ale yɛrɛ ta don k'olu fara ka bɔ ɲɔgɔn na a ɲɛ ka se ka dɔn o tɛ taa jateminɛ kɔ ani sɛgɛsɛgɛli sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn a bɛ waati jan bɔ min kɔni ye a kɔrɔkɛ ye n'o ye Karimu ye o to a de tun bɛ fɔ fɛn caman na nka Buba fana a dalen bɛ dibi la a ye tiɲɛni min kɛ nafoloko la Jabate i k'a dɔn a fanga ka bon sɛbɛnnikɛla ko a bɛrɛta ni dun ye sariyaw ta k'u lajɛ nin kamalen fila min n'u to a bɛ fɔ fa ka ko la Jabate i k'a dɔn u ma foroba baara kɛ u ma kɛ minisiri ye u ma jɔ jɔyɔrɔ la jɔyɔrɔ min n'u bɛ wari kunna k'u bɛ se ka wari suɲɛ k'a dun o tuma i bɛ taa bagaw ma wa Jabate bagama tɛ sɛbɛnnikɛla ko u ye wari sɔrɔ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko fanga kɛra fukɔrɔden ye sabula a tun b'olu de bolo
yɔrɔ an ka jamana kadiri ni ka fɛngɛ a bɛlɛ a nakari de ka ca siranbaatɔ de ka ca bɔ jabate o mana min wele u sigilen nin di nin ma nin bila ka na nin ko in yɛlɛma i k'a kɛ tan bɔ jabate k'a da a wa kadiriw tɛ miiri u tɛ taasi u yɛrɛ baatɔ de b'o kɛ sabula olu yɛrɛ bɛ fɛn nɔfɛ a ko buba ni a kɔrɔkɛ kɔni ka nafolo sɔrɔ a sɔrɔla sira min na bɔ jabate o de nin ye o de kɔni ye a wa n k'i ɲininka k'i k'a bɔ sabula n b'a dɔn a wa faama den don n'a ye min fɔ ni m'o kɛ n bɛ sɔn ka bɔ n ka jɔyɔrɔ la bɔ jabate i k'a dɔn jamana in kadiri caman de faral'u kan ni ka jamana in bɔrɔtɔ a ko nka min kɔni ye binganiw ye bɔ jabate i k'a dɔn o fana sɔmin kelen don la n'i y'a mɛn tubabukan na racket ani société écran bɔ jabate o de ye k'i tɛgɛ tunun min ka di ye i k'a dɔn min man di ye min bɛ ko olu sago ye wari min n'o kan ka di min ma walima marché min kan ka taa yɔrɔ min olu b'u ni yɔrɔ sɔrɔ o la bɔ jabate i k'a dɔn u y'o kɛ siga tɛ min fana na u ye cakɛda dɔw dayɛlɛ maa wɛrɛ tɔgɔ la bɔ jabate i k'a dɔn o de ye société écran ye min tɛ tiɲɛ ye bɔ jabate i k'a dɔn ka ŋanamu fɛn caman kɛ a ko an bɛ don min na ko bi bɔ jabate i k'a dɔn buba walima a kɔrɔkɛ n'u ma ɲɛ minɛni kɔ kadiri fɛn fɔ sɔrɔla a y'i k'a dɔn ni u ka dɛmɛ na kadiri fɛn fɔ y'u dɛmɛ ŋanamu na i k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka wele ka t'u ɲininka jagokɛla caman fana bɛ yen bɔ jabate i k'a dɔn minnu y'u ka nafolo sɔrɔ ayiwa den ninnu sababu la sabula olu de tun ye cidenw ye bɔ jabate u b'o cidenya n'u ŋanamu ni o nkalontigɛ minnu kɛ bɔ jabate olu fana kan ka dɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko jateminɛ kelen don sariyatigiw kɔni kelen bɛ ka banburu bɔ bi banburu in dajalen don bɔ jabate i k'a dɔn n'a ma ɲɛ k'a bɛ bi don o don i bɛ kunba caman ɲɛrilen duguma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le Sphinx kɔnɔ ko n'a kɔrɔ dɔnba jɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye jɛ ka pep bɔ jabate n bala cogo bɛ di karamɔgɔ dɔ b'a tunkara joona joona ne bɛ n tɛgɛ don Nouvelle Horizon ɲɛdankura sɛbɛnnikɛla n'o ye Elisabeth Gindo ale ye kalanden ye karamɔgɔ dɔ b'a tunkara a ko jamana jɔnjɔn n'o ye l'hymne national ye karamɔgɔ dɔ b'a tunkara ko nin ko in tɛ tulonkɛ ko ye a ko n'i y'a mɛn ko jamana i b'a fɔ ko a hymne sɛbɛnnikɛla ko Mali hymne national a tariki a kɛn bɛ ka se k'o de maana sɔgɔmada in na a ko n'i ye jateminɛ kɛ jamana n'ale sigira k'a lakodɔn diɲɛ selena ni bunako kan fo min kɔni tɔgɔ ye o ka da la min ye dɔnkili o ka da la jamana fɛn minnu b'a kɔnɔ a tana ye fɛn minnu ye fɛn minnu manda ye jɛɲɔgɔn ni jɛɲɔgɔn wɛrɛ min b'a ni jamana wɛrɛ cɛ o tuma o bɛɛ lajɛlen de bɛ hymne national kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko ka jamana k'a bugunatigɛ dɔn yɔrɔnin kelen n'i jɔ k'i tulomanda hymne fɛ i bɛ jamana dɔn k'a ban pewu a ko Mali hymne national karamɔgɔ Daba Tunkara a ye san 60 sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ensemble instrumental du Mali ale de fɔlɔ ye hymne national da karamɔgɔ Daba Tunkara ni ka dɔnkili duman da dɔnkili duman in o dara jamana kuntigi fɔlɔfɔlɔ de ɲɛkɔrɔ n'o ye président Modibo Keita ye a ko o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen maa wɛrɛ min fana y'a da kan gɔni juru la o de ye Bazumana Sissoco ye sɛbɛnnikɛla ko a ko o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min kɔni ye Mali baarakɛlaw ye maa minnu bɛ yen karamɔgɔ Daba Tunkara n'u jɔyɔrɔ bonyara Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli la i b'a ye k'a fɔ o cɛ duman olu de kɔni farala ɲɔgɔn kan min kɔni Mali hymne national Modibo ka yamaruya kɔnɔ ni k'a sɛbɛn ɲɔgɔn fɛ a ko olu ɲɛfɛ maa min tun bɛ yen o de ye Seydou Badian Kuyate sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Daba Tunkara min ye cɛ 10 ni kɔ ye bɛɛ lajɛlen k'i ka kalimu ta ni k'i miiri mun ni mun de bɛ an ka jamana in kɔnɔ jamana in bɛ mun de fɛ a tana ye mun ye a ka hakilina ye mun ye jɛɲɔgɔn jumɛn b'a ni diɲɛ sirila ni tɔw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ k'i ta sɛbɛn i ka na n'a ye min y'o sɛbɛnnen kɔ ka ban min ye Seydou Badian Kuyate karamɔgɔ Daba Tunkara ale de y'a bɛɛ lajɛlen kamaru ɲɔgɔn kan ni ka tɛntɛn ni ka fara ɲɔgɔn kan ni ka sɔrɔ k'a kɛ gafe ye ni ka tila k'i kanabɔ n'a ye u jɛra ka baara min kɛ ɲɔgɔn fɛ jamajɛ baara don o tuma ale fɔlɔ y'i kanabɔ n'a ye o tuma o kɛlen waati min na karamɔgɔ Daba Tunkara a tɔgɔ tun taara k'a da ale kun sa ko Seydou Badian Kuyate ale de ye Mali hymne national k'o dilan sɛbɛnnikɛla ko n'o tɛ Seydou Badian Kuyate ale kelen tɛ dɛ ko jamajɛ baara don nka ale de kɔni ye a kuma bɔ a fɔlɔ de da kɔnɔ malidenw ka sɔrɔ k'a mɛn
sɛbɛnnikɛla ko a ye mun fɔ karamɔgɔ daba tunkara n'i ye imu lajɛ karamɔgɔ daba tunkara a bɛ maa farikansi de wele a bɛ jamana kanu don maa dusukun na a b'i jaamin k'i farinya k'i kɛ fasoden ɲuman ye a ko imu ale dilanna ka sababu kɛ fɛn mun ye karamɔgɔ daba tunkara janko jamanadenw bɛ se ka taa sira ɲuman ta cogo min na n'u y'a mɛn waati o waati u ka tasibila kɛ k'a ɲɛsin jamana ma ni ka jamana k'ale bonya a ko jamana o jamana kɔnɔ karamɔgɔ daba tunkara ni tasibila tɛ k'a ɲɛsin jamana ma jamana tɛ bonya jamana bɛ buruja a ka gɛlɛn o jamana o ka se ka san sɔrɔ min ye hymne national ye i mana kɛ degunna wo i mana kɛ tɔɔrɔ suguya o suguya la wo n'i y'a mɛn dɔrɔn k'i bɛ lafiya i ka tɔɔrɔ bɛ ta ka bɔ i kan sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tunkara a sɛbɛnna nansarakan na i n'a fɔ a sɛbɛnna an ka todunkan na cogo min na a ko min ye imu ye gɛlɛya mun b'a la an ka jamana in kɔnɔ o de ye a ko in k'a ma don ba la sabu n'i y'a lajɛ malidenw bɛ se k'i jɔ k'a fɔ a fɔcogo la karamɔgɔ daba tunkara ko bolo bɛ kɛ k'o dan min ye kalankɛlaw ye ka taa bila kalankɛbaliw la a dun ye fɛn mun ye jamana ka jɔnjɔn don karamɔgɔ daba tunkara bɛɛ de kan k'a dɔn i kɛra kalankɛla i kɛra kalankɛbali ye wo bɛɛ de kan ka se ka dɔɔnin fɔ a ko la nka min y'an ka jamana ye ko ntanya bɛɛ dɛ e bɛ s'a la ne bɛ s'a la an k'a fɔ à ton appel Mali pour ta prospérité fidèle à ton destin Odo an ka taa bon ala ka ni ci an ka tɛmɛ wa ka taa i ye na jɔ bisimila karamɔgɔ ton naam an ka daminɛ kura ye n b'a fɛ ka yɔrɔ dɔ de jiri la o an ka taa bani à ton appel Mali pour ta prospérité fidèle à ton destin nous serons tous unis fidèle à ton destin pour une Afrique unie. Si l'ennemi découvre son front, au-dedans ou au-dehors, debout à debout. La hawla wala quwwata illa billah. Et ne fabi koy. Debout sur les remparts. Debout sur les remparts. Nous sommes résolus de mourir pour l'Afrique et pour toi, Mali. Notre drapeau c'est la liberté. Oh, pour l'Afrique et pour toi, Mali. Notre combat sera unité. Idjoy. Inyebe ni nyoro mimbi fokana. Ma bakene de ben Mali kono même certains ministres au tissu. Bon, ibina yere fana min ta san ne o yɔrɔ sera i bɛ malien bɛ mankan mɛn o yɔrɔ fɔ n ye ka na. Au Mali d'aujourd'hui, au Mali de demain, les champs fleurissent d'espérance, les cœurs vibrent de confiance. Très bien. Seulement, refrain d'obé. O manye mo dɔ bɛ yen t'o prononcer ka ɲɛ Bɔjabate sa nin b'a jira k'a fɔ i bɛ jamana in fɛ jamana i mu fɔli ka s'a dan na Bɔjabate nin de ye fasodenya ye n'importe quel cadre malien Mali den o den min kalanna min ma kalan bɛɛ k'an ka se k'a fɔ n'i taara jamana n'a fɔra ko i bɛ fɔ laban in refrain laban in n'o yɔrɔ sera i b'u fɛ mankan mɛn i bɛ jama di mankan mɛn wo nka daminɛ f'a laban i tɛ maa si mankan mɛn o ye kojuguba de belebele den bɛɛ kan ka hymne national kalan ni k'a dɔn anw kɔni tɛ anw de y'a sɛbɛn yɔrɔ kɔnɔ anw b'a dɔn an kun fɛ o nɛgɛw kɛrɛfɛ karamɔgɔ daba tunkara naamu sirajan taama n bala tɔgɔ bɛ di Bɔjabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau Bɔjabate k'a dɔn ka kunnafoniw ti ɲɔgɔn na min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye minisiri min n'a bɛ jago kunna minisiri jalamugutigi Bɔjabate k'a dɔn a kun ye tabale gosi ni ka ɲɔgɔn ye ba kɛ ani jamana ɲɛmaaso n'o ye président ni premier ministre ni minisiri tɔw bɛɛ ka kangari da kɛ n'u ma cɛsiri ni wulikajɔ kɛ Bɔjabate k'a dɔn jamanadenw dɔrɔ la i k'a dɔn sukaro ni nɔnɔ ani tulo dunfɛnw
bɛnw u gɛlɛyara bɛn kɛra min kan ani hakilina minnu fɔra Buwa Jabate k'a dɔn k'a sabati o de kɛra taama ye taama min n'o ye brigade ye brigade min ni DNCC kɛlen bɛ k'a sigi sen kan min ye k'u kɔkɔrɔma don finitigilakaw fana faral'u kan ka yaala Bamakɔ komini bɛɛ lajɛlen na komini min ayiwa Buwa Jabate i k'a dɔn jagokɛlabaw n'o ye anguro ye min ye demi grossistes ye Buwa Jabate hali bitigi mankannintigiw ka taa lajɛ bɛn kɛra min kan min ni min fɔra n'a sɔrɔla i k'a dɔn kɛlen bɛ k'a bato Buwa Jabate i k'a dɔn min ni min fɔra o de ye i k'a dɔn sukaro ani mina tɔ kan ka feere prix min na o fɔra Buwa Jabate bɛn kɛr'o kan sabula gouvernement ye wulikajɔba de kɛ ministre du commerce ye a ka yamaruya kɔnɔ min bɛ se ka to kow bɛ nɔgɔya u taara sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔla prix minnu fɔra u labatolen bɛ kuma minnu fɔra u labatolen bɛ a yera Buwa Jabate k'a fɔ bitigi minnu kɔnɔ prix min fɔra n'u ma bato Buwa Jabate u ka yange sɛbɛnnikɛla k'o ɲaŋini o bere de kɔrɔtalen don indicateur de renouveau ale fana y'a jira k'a fɔ min ye tile fila in na ye jagokɛla caman bɛ yen minnu kɔni kamana ganaw sirannen don Buwa Jabate a se ka faamu i k'a dɔn grossistes b'a di prix min na n'a fɔra ko détaillant k'o di u b'u bolomada jumɛn in de kan ayiwa jamanadenw ka tɔɲɔ ani ɲani kɔnɔ Buwa Jabate i k'a dɔn sabula min ye sukaro ye a fɔra a ka feere 120 kilo kelen Buwa Jabate nka dɔw kɔni olu kelen bɛ n da san k'a sɔngɔ d'a kan dɔw yɛrɛ k'a dɔn olu kelen bɛ ka sukaro yɛrɛ tunu sabula i k'a dɔn min ye brigadiw ye olu bɛ munumunu sa olu ni sɛgɛsɛgɛli la Buwa Jabate n'a yera k'a fɔ i ye fɛn feere min dama tɛmɛnen don i k'a dɔn a bɛ t'i kun ministre du commerce Buwa Jabate i k'a dɔn ministre jalamugutigi i k'a dɔn ka taa fara a ka cakɛda bolofaraw kan n'o ye DNCC Buwa Jabate u bara ka dabali bɛɛ tigɛ jamanakuntigi yɛrɛ ye yamaruya di premier ministre ye yamaruya di Buwa Jabate jamana ka lafiya CEDEAO ka gɛlɛya tɛmɛna tiɲɛ don min ye faso ye a ye wulikajɔ caman kɛ balo caman de bɛ yen i k'a dɔn k'a sale buru ka bɔ a la walasa jamanadenw bɛ lafiya sɔrɔ cogo min na munna o tɛ kɛ Buwa Jabate o kuma min kɔni ye ayiwa an garilen don ɲɔgɔn na min ye dugukɔnɔ ye brigadiw bɛ yaala fa bɛɛ la min kɔni bɛ se k'a to bɛn kɛra min kan piriko la o ka dɔn n'i ye dɔ fara a kan bɛn ma kɛ min kan i ta fila ni kɔmi nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ hali bi o indicateur de renouveau kelen ne bɛ n tɛgɛ don o kɔnɔ Yakuba Dumbuya nin y'ale ka sɛbɛnni ye Yakubu ko mun ko kabako fa dunuya fa farankaba karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ an ka taa Jalɔn Futa ale bɛ Yanfoyila marabolo la a ko nin furumuso ɲuman in karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ n'a tɔgɔ ye Malɔdɔ Jalo u k'a ma ko Mama karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ k'a y'a yɛrɛ kan don juru la k'a yɛrɛ fa Allahu Akbar sɛbɛnnikɛla ko ko mun kɛra a ko a bɛ furusigi min na ale de ye a furu kɛ a muso gale muso saba bɛ furukɛ kun a ko sigi kɔnɔna la Maladɔ a garisɛgɛ donna den 6 la wa den kunfɔlɔ olu yɛrɛ muso furuko ye min ye Maladɔ ye ale kɛmɛ mɔdentigi an bɛ don min na ko bi karamɔgɔ daba tun kɔrɔ maa si kɔni ma sigi a la tile kelen k'a fɔ ko hakili wasi bana bɛ fɛ k'a sɔrɔ nka min ye Maladɔ ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a yɛrɛ si bɛ san 40 ani san 5 la denmisɛnnin ani sigikɛlaw u bɛ ɲɔgɔn kan karamɔgɔ daba tun kɔrɔ sigi ka di yɛlɛmisɛnw bɛ kɛ tulon bɛ kɛ u b'u bolo ci ɲɔgɔn tigɛ kɔnɔ nka min kɔni ye tarata tɛmɛnen ka dugu jɛ kunu araba la dugudenw bɔra ni ka Maladɔ su gulonnen sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ye mun fɔ dɔ de ye Maladɔ dulon juru la wa karamɔgɔ daba tun kɔrɔ walima Maladɔ yɛrɛ de y'a yɛrɛ kan don juru la wa a ko ɲininkali o gɛlɛn don nka min kɔni ye Yanfoyila brigade ye gendarmerie olu ye wulikajɔ kɛ kunnafoni dalan gosilen ni ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a lajɛ Maladɔ yɛrɛ kan don cogo juru la a ye juru la sɔrɔ cogo di gendarmew kɛmɛ k'o sɛgɛsɛgɛli kɛnɛ da la an bɛ don min na ko bi nka min ye jaabi kunfɔlɔw ye a bɛ komi a ye so dɔ de ta karamɔgɔ daba tun kɔrɔ ni ka yɛlɛ o sanfɛ k'a yɛrɛ kan don juru la o ye jaabi kunfɔlɔw ye nka mun ye Maladɔ bila k'a yɛrɛ kan don juru la maa Ala ye k'o dɔn Maladɔ kunkolo de tiɲɛna wa karamɔgɔ daba tun kɔrɔ walima sigi kɔnɔ dɔ ye gasiko de ta k'a sɛgɛrɛ wa ani furukɛ bɛ ɲɔgɔn na wa ani denw de bɛ ɲɔgɔn na wa dusukasi ko jumɛn kɛra Maladɔ na k'a y'a yɛrɛ fa hali sini dudenw bɛ k'u yɛrɛ ɲininkali kɛ maa tɛ so kɔnɔ maa min bɛ se k'a fɔ ko b'a n'a cɛ sigida la maa tɛ fana ko maa min b'a fɔ ko b'a n'a cɛ nka Maladɔ su yɛrɛ cogo di k'a kan to juru la o fana ɲininkali gɛlɛn sɛbɛnnikɛla ko a ko brigade de gendarmerie de Yanfoyila karamɔgɔ daba tun kɔrɔ olu kɔni ko nin ye kɔnɔnafiliko ye n'a sɔrɔ fɛn b'a ni maa cɛ o bɛ sigaw la ka fɛn t'a ni maa cɛ sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la o tuma k'a yɛrɛ fa tan ka bɔ diɲɛ kɔnɔ a ko nin na kɛ ko gɛlɛn belebeleba ye o tuma min ye sɛgɛsɛgɛli ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ o b'o sɔn ko a
jaabi maa kɛ min ye o na da diɲɛma tulo kan ala kɔni ale taara lahara Allah ka hinɛ kunnafoni filɛ nin ye Ami an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli don Bɔjibate ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma reflet d'Afrique o don Bɔjibate k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli nin ye rédaction ka sɛbɛn ye a ko wuli ka jɔ ni jateminɛ bolo kan Bɔjibate n'i kɛra faama ye n'i kɛra setigi ye n'i kɛra sengola ye Bɔjibate i k'a dɔn i ka sigida n'i ka lamini o kan ka bɔ i numa Bɔjibate i k'a dɔn nka n'a kɛra k'a fɔ e kɛra faama ye i y'a kɛ k'a ban ten Bɔjibate i k'a dɔn i ma mago ɲɛ sigida la i k'a dɔn i ma maa kusuma Bɔjibate i k'a dɔn mɔɔw na ɲini kɔ i n'a dɔn k'a fɔ i kelen den nin segali Bɔjibate i k'a dɔn jɔyɔrɔ min b'a la minisiri jɔyɔrɔ don a bɛ sigida min na o ye hippodrome den Bɔjibate kabini n'a ma kɛ faamaba ye Bɔjibate sigidalamaw min ye hippodrome den bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya caman caman de bɛ hippodrome den la min ye siraw ye ka taa se dingɛ kɔnɔnaw o n'a nɔnaw Bɔjibate k'a dɔn ayiwa min ye maa caman ye min kɔni ye commune den ye Bɔjibate maa caman b'a la awa hɛrɛ bɛ minnu bolo se bɛ minnu ye minnu kɔni b'u se kɛ sigidalamaw kɔni u farala ɲɔgɔn kan ka t'u dama kasi nin segali in na Bɔjibate k'a dɔn a tɔgɔ de ko wulale e dun kabakun i b'a dɔn wa dɔɔni awa wulale fonisire maa ɲuman tɛ dɛ a tɛ se ka foyi de kɛ sigida la sɛbɛnnikɛla ko a ko wulale Bɔjibate k'a dɔn sigidalamaw don o don sanba in bara ka na hippodrome lahalaya bɛɛ tiɲɛnen don siraba kelen min bɛ a n'u bɛɛ lajɛlen bɛ bolo kan a yɛrɛ mugu to a la e dun ye faama ye Bɔjibate a ma fɔ i ka wari bɔ nka ni i farala jama kan hali ka mɔɔ hinɛ minɛ walima k'a fɔ i ɲɔgɔn na faamaw ye a ye nin yɔrɔnin geren a ni yɔrɔnin kɛ mɔgɔw jigi dalen don a ka Bɔjibate a dɛsɛra maa min ma se ka ɲumanka yɛrɛ o na se k'a kɛ maa ye wa wulale Bɔjibate k'a dɔn hippodrome maa bɛɛ lajɛlen kɔni kelen bɛ k'u jaburu bɔ a la ka sababu kɛ i k'a dɔn a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri sigida la ani lamini na Bɔjibate hɛrɛ den kelen den min sera maa ma a k'a dɔn a ɲɔgɔnna faama caman dɛmɛna yan minnu kɔni Bɔjibate san kɛmɛ ɲinan kɔfɛ mɔgɔw b'a fɔ karisa kɛra premier ministre ye karisa kɛra ministre ye i k'a dɔn a ye nin baara in kɛ sigida la Bɔjibate o nafo tigi kɔfɛ nka n'i ma fɛn kɛ Bɔjibate i b'a kɛ k'a ban i n'a ye mɔgɔ fana bɛ bɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ reflet d'Afrique kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ b'a tuma n'i ye nɛgɛ ta gɔngala n'i y'a bila gɔngala ten foyi fɔ ni nɛgɛ kan tɛ bi kunnafoni kun cɛra bala kun cɛra karamɔgɔ o tuma i ka yamaruya kɔnɔna la an bɛ wuli ka jɔ ni foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ o bɛ baara in ja waati ani waati an bɛ taa ka na Darisalamu grand escadron n'o ye chef escadron Lasana Tamba Keyita an bɛ a fo dantɛ foli min na an bɛɛ lajɛlen bɛ gardafu la karamɔgɔ daba tuma min ye Bamakɔna lamini ka se ka gendarmerie ka kologirinya ka lakana baaraw sabati i b'a fɔ ko Lasana Tamba Keyita Honorable Kisema Jariso, Falu Kisema Jariso, Bozola Kisema Jariso, karamɔgɔ daba tuma an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn. A ka foli bɛɛ. Masigikaw fɛ yen, Elhadji Yusufu Ayidara, entreprise Yusufu Ayidara ale PDG ba don. Karamɔgɔ daba tuma ni ka disi da sigidalamaw mago bɛ fɛn minnu na sigida kɔnɔna la, jiko ni sirako, kalanko ka taa bila hali sigidalamaw denmisɛnw ka ninkanko la, a kɛmɛ ka disi da bɛɛ la, ba ɲumankɛ baaraw maa t'a fɔ ale ye, k'a ye dɔrɔn k'a k'a yɛrɛ ye, a ka entreprise ɲɛmaa n'o ye Dirisa Kulubali Nuwaro. An b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn. An ka foli b'u ye. Trosiso dɔ le maestro, grand Jawuso le cultivateur. N'a tɛ foro kɔnɔ a bɛ atelier kɔnɔna la. An bɛ dankɔrɔba in fo dantɛ foli mun na. A ka foli b'u ye. Radio Fafekɛ, karamɔgɔ daba tuma n'a directeur du programme Zendaw ye. U ka association dɛmɛtɔn ɲɛmaa Ya Blanche Daw. An b'a fo dantɛ foli mun na bila marabolo la. An bɛ taa Philadelphie kaw fɛ yen. Min ye entrepreneur Musa Ba a n'a kɔrɔkɛ Kaluba ye. An b'a fo kosɛbɛ foli laban. O ye kabine Dantɛr Matu Sangare. A ka cɛdenw Ibrahim Dr Kojo, Dr Ba, ale ni Dr Sogona, an b'u bɛɛ lajɛlen fo tigɛ ka di kosɛbɛ ɲin baara la. Ɲin dilanna ye o tɛ nkalon ye Matu n'a ka cɛ don an ka foli b'u ye. Ka kolo pɛrɛn ka susu. Bɔjibate k'a dɔn foli an n'o kɛ ka ɲɛsin kabine yele Dr Kamara ka yɔrɔ i k'a dɔn a filɛ nin ye ACI kɔnɔ min ye ayiwa impôt yɛrɛ kɔfɛla jɔyi kabine belebeleba in bɛ a dalen b'a ka immeuble kɔnɔ ka ɲɛ lajɛ k'a furakɛ Bɔjibate k'a dɔn ka ɲɛ daja a fɔ Dr Kamara n'a ka cɛ don kabine yele an ka foli b'u ye n'an bɔra an bɛ don Sim Market
market i k'a dɔn ni sugu bulo belebeleba ye fɛn o fɛn n'i b'a ɲini minfɛn ani dumunifɛn sogo kɛnɛ légume nin bɛɛ lajɛlen bɛ si market la a filɛ nin ye immeuble bama a da min ɲɛsinin bɛ BMS ma i k'a dɔn do ye i kɔrɔ i bɛ fɛn o fɛn ɲini Bɔ Jabate i k'a dɔn i b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ foli ni tanuni Bala Yira sanitaire dakabana karo min ye dakabana ampulu ye ani ayiwa min ye ɲɛgɛn kɔnɔ mina damu ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ Bala Yira sanitaire a filɛ nin ye jelibugu la k'a ka dabɔ ka ɲɛsin lɔkɔliso min n'u k'a ma ko kalanso téléphone i k'a dɔn 74 26 55 57 Bɔ Jabate e ko bi t'an da bila yan yana k'an ka don ɲa na Bɔ Jabate k'a dɔn nin tɛ kibaru duman ye min ye jamana a dɔnkilidalaw fɔlikɛlaw ani seko ani donkotigilamaw an bɛɛ lajɛlen nisɔngoyalen don an dusu kasilen bɛ sabula dɔnkilidala min bɛ yen n'an k'a ma ko SOS Rougeau a fatura sɔrɔ ala ka hinɛ a la SOS Rougeau a tɛ hali dɔgɔkun 2 bɔ a bɔra an fɛ arajo jɛgafɔ la Bɔ Jabate k'a dɔn a degunnen kun bangɛnɛ ala ka hinɛ na ni ka yafa k'a ma saya k'a ma lafiya bi ta kɔni an b'a bila yan